Cher public Malichou, Aou Bismillah, Malichou ka Barouni Kaneka. Le baronnie de Malichou a pour but d'aller à la rencontre des stars, des personnalités, pour parler de leur quotidien, de leur routine, leurs secrets, les mystères qui sont autour de leur vie. Vous posez des questions et nous, on les met à leur disposition. Base, comme vous voulez. Bon, Michou, Inula, C'est Jama Benula, Kouy a connu à Flené, Malichou ka fara ka abonné la Nisondia, Amek Rola Gata, Avastaru actualité d'homme, Outalo Borabi, Amo Foy, Doyu Clash au Foy. Avec le bas que Dungo, on devait un mot foyer. La question be poser ni Kenenka, il va béjabi bifana. Faut ni madaïre là. Hein? Delboula. Ouais. Soumoro. Toros. Bachitalo. Bashi fouette, non. Bashi 00. Alhamdoulilah. Ah John ni Delboula. ah bon, ma sœur dans l'Ibou est resté le plein de Kenenka. Ok, fait. Ne l'Ibou. Alors l'Ibou. Ouais. Moi, je me présente, Richie Boy Lero Boula, qui est Eli Boula, Djera pour Kira là-bas, fin Bella Gile. Boula Inkoro, Boula Imborami. Bon, Boula Koro, t'es fin bas, t'es. On me bolontané, tu vois. Me bolontané, on me voulait Boula Rouge. Nous avons il y avait un défenseur, Chelsea défenseur, Boula Rouge. On a Michou Bodo. Bon, ça, elle est au don, donc, me voulait Boula Rouge. Bon, il y a donc des dames à partir de ça, bientôt, bolontané, donc pour musique, on a déjà été bolontané. Bon, on a bolontané pour une femme là parce que j'avais mal au pied. C'est une demi, tu vois. Bon, Boula, on a trouvé Boula au bord de la Boula Rouge. Bon, on ne va pas calmer, tu vas participer. Et puis, d'ailleurs, arrête de l'annoncer. Ouais. À lancer pour mon gros, c'est à partir de Tchebo. Ouais, c'est ça. Il faut au passage Tchebola, émission Tchebola. Oui, inspiré. Bon, on est inspiré pour du coup parce que Tchebo Bani ko fait drone ko era douli la ko sebe. Mo chama il bula do Tchebo le fait. Bon, Tchebo Bani ko commencer à y aller faut sans faire. Émission Tchebo okumu konna la. Fin du menikera, ou fin du menifora, ni mou madia et l'ilboule. Tchebo là, bon, fin ma jane parce que fin kolon toroni yala li. Bon, mo do be fan do be luma fama do avec kele ni fin. Bon, ore ma jane quoi. Sinon, le reste là c'était bon. Parce que Tchebo est inspiré pour du coup. Sera à ton sera à donner du monde là, au monde que tu vois. Donc, koroge mun kumbe we fin chama irana en koro do bala bon tonton bala tonton jedone tu vois. Donc ouais, on tonton donc we fera chama irana quoi. Ouais, lève de lève parce que toi on est semi lève après un lève. Bon, à quoi on a là il y avait un petit problème. Mon méga batterie ni fond fort, mon instrument fort, problème il roule là quoi, tu vois, parce que mesure, ou ma mesure j'ai, tu m'as fait moi, donc ou la mesure j'ai na to, fin chama bora kono, en plus mon maga ne bagué, allez faire méga to à bla, tu vois, donc ou le à to final là, on va se la que premier. Non, Tchebola, moi j'ai été quatrième. Quatrième. Ouais. Les gars, quatrième, parce que mon Waro, il y avait 25-8-8. Il y avait Big Pap. Après Big Pap, c'était qui même? Il y avait. Voilà, les gars, quatrième, il m'a fait. Quatrième ou troisième comme ça. Bon, moi je pense que mon Tchaman, quand on forme, parce que Adam là, ne yɛrɛ trapumani yɛrɛ de ne ka sɔn fɛn bɔra ka daminɛ kira laban ninnu bigi ninnu ca can wa bɛɛ trapu de tu vois bon mɔgɔ min don dansanti kɔnɔ Sidi
tu vois, Sidiki Diabaté. Parce que ne peut pas un projet ni un fond que chaque fois, gamme que les niveaux d'un acte à fallait. Après, pourquoi on t'a essayé à fallait? On a un doré, tu vois. Donc, nous travaillons chambre à Boulonga, fond à da. Donc, à Gliwala, c'est fait, avec un don, à Gliwala, c'est comme si à Kerabi, quoi. Tu vois, à Gliwala, avec un congolais, c'est comme si à Kerabi 500. Il t'a fait une musique là, donc il a un petit là. Bon, il t'a dit que Boula ne veut faire rien de fallait. Bon, ne m'a son parce qu'à Wati, il va sur le monde et qu'on a ne fait que. Donc, on dit Fou n'a pas droit à Wati à son là, qu'on attend à son. Ouais, il Ah, Diabaté au Wati la Douta. Donc, nous avons son il y avait mon cousin de Foucault. Le manager. Donc c'était lui mon manager. Elle nana fana kumana fɛ ko cɛ bula ni siri ko k'a kɛ tan nɔ an bɛna ye. Bon o de ye n falen ne nana dansanti kɔnɔ ten. O morceau fɔlɔ min bɔra a ye carton kɛ. On a déjà mɔgɔw ye ça continuera quoi a fɛ. O dansanti in fɛ e ko dansanti in yɛrɛ ma to an fana y'a to caman donna a la. Caman donna la. Ah non, Chaman, surtout à toi j'ai dansé Chaman. Ouais, Chaman donna et dansé c'est fait. Oui, c'est vrai. D'accord. Si ça y va on a borré non. On sait qu'on parle en choukma là. Ouais. On borré mais on a taro na faut qu'a fait qu'a fois. C'est vrai. Et en mon suit des pas d'année là. Il doit le Chaman tado mais il y a son de street killer. Ouais, Street Killer. Street Killer, mais titré ou non, Street Killer, c'était le groupe. Le groupe créé les Street Killer. On est Street Killer Junior. Il y avait Street Killer, on est Junior. Tu vois? Bon, Street Killer, le groupe, on a tiré. Il y avait Douraman, Bébé Cool, El Bashir, tu vois? Bipen. Donc, on a un Bokar. Béosaire, tu vois? Le groupe formé, un grand frère de Kumbo. En plus, un cousin b'a là. Donc, les musiques, surtout Douramen les musiques, les droits musique, on a droit de faire. Ok. Tu vois? Donc, c'est grâce à lui, donc, il fait un groupe créé. Bon, on a créé le Street Killer. Pourquoi on a créé Street Killer J? Tu vois? Street Killer Junior. Donc, le groupe on a créé. Tu vois, donc sur le Levisco, Lil Pape. Levisco, le beatmaker. Ouais, le beatmaker Levisco, Lil Pape, Annie, Mzak. Yeah. D'accord. Et de passage, Amé Levisco faut, parce que, pour information, Levisco est aujourd'hui le beatmaker chez Malicho. Si, c'est vrai. Allez, Malicho qui a beat avec là. Donc, avec le Maroc, là, pour le Ghana. Big up à mon frère. Voilà. Et donc, moi, l'année que je me suis dit, qui tout d'amener les gars, d'amener là, on va donner territoire. Il dit, on va appeler ça ton compagnon musical. Ouais. Son frère bon on fait. Alors, on a Tchebola non fait. Enfin, al final là où il y a non fait. Alors, on est qui a baki du nom, c'est le rappeur Mzak. Ouais. Donc, brutalement, on a séparé comme quasiment l'actualité de tous les groupes. Ouais. Ici au Mali, on est bien fan. Il faut Kaouye Kachaya. C'est vrai. Et Moune Nano. Bon, vraiment, juste le problème est que un groupe où il y avait une fille, Levito, Lil Pape, Mzak, en Nere. Dans un groupe qui a un son follow, c'est lui qui a un produit, un son premier, son morceau. C'est lui qui a un produit, c'est lui qui a un tu vois. Donc, elle a un produit mungé, son boira, son effet. Entre la flamme et le gland, on a boira effet. On était 4 personnes, tu vois. Bon, on a tout là, à essayer, à tout cas solo gagner là, tu vois. Mais tout cas, donc, les chamans, gland, yé, goudada, quoi. Donc, les tout cas solo là, ça. Le groupe commencera à jouer parce que les autres ne voulaient pas que les clients dorment d'accord. Tu vois, on te fait les clients dorment d'accord. Bon, on continue à faire là. Bon, le groupe on a joué à la Levisco Lil Pape ou Louis Reta. Ça m'a fait un mal là.
Donc, on a continué là, on a musique, on a fait. Mais malgré que on a son bon, on fait. Mais, on a solo pour ma dame. On a un son blanc, mais on a un groupe son qu'on a vu. Il y a beaucoup de son vraiment. Et ma femme, dans mon fond, on fait. Donc, on a tout là. Après, MZ a commencé à solo dame. Donc, on a essayé de parcours là, on peut être avec le chemin. Sinon, comme on fait un look, tu vois, bon, moi, ma famille, ma famille, à quel moment on est, mais qu'à sur le matin. Parce que, il y a un fois qu'il y a un matin sur le matin, bon, avec ma famille, demzena kuma la ma famille, pour maintenant, demzena pour mobile, demzena pour mobile, si. Bon, demzena pour maintenant, mais ne fait pas de nous tu vois. Ah, d'accord. Donc, demzena kuma na, donc. Oui, mais Boula ou Benata, et là ma featuring qui est au bureau. Si. Bon, non, ma featuring. Album donc on a beaucoup ça. Bon, je sais pas na borana ma bon. Bon, antoro ko la, ne ko nga morceau da kuma na, a wati bena ka so ne be ka ta Paris concert là. Tu vois. Donc on m'a essayé à gameplay. On l'a featuring ma gameplay. Michou, a fɔ Malicho mɔgɔw ye ko bi n bɛ baro in de la kosɛbɛ nin ye n dɔgɔnin ye donc bere dɔ bɛ n bolo a bere min kelen dɔrɔn de bolo i y'a faamu i tɛ s'a la bi mais fo n ka n ci bi de. Non, an bɛ yan sa an bɛɛ bɛ yan ci la donc n'ale question kɛ ale Bomar de ne fana bɛ réponse kɛ ka Bomar. N'a jara maa min na jeli ko ma bali ma. En attendant, an bɛ public rappeler k'an bɛ émission Baroni de Kenekan. Malicho a sigi pour que an na personnalité star fait pour que ka mystère bɔ u ka quotidien na. Mɔgɔ caman bɛ i n'a fɔ Lil Bula filɛ mɔgɔ caman ye Lil Bula suit a la fɛn caman bɛ yen u t'a dɔn Lil Bula u t'a ka quotidien dɔn quoi. Bon, an bɛ question poser a kunna a ka secret a ka coup de gueule besoin tout ce que fanu bɛ fɛ ka fɛn o fɛn dɔn. K'a fɔ fanu ye fana ko question bɛ poser Malicho page kan Facebook / Malicho simplement Malicho donc i b'i ka question poser a kan dɔgɔkun émission la an b'a dayɛlɛ question poser o kama voilà donc ola ne yalala dɔɔni j'ai vu que au cours de mes voyages i ka fɛnw ka ca i ka fɛnw ka notamment Kulukoro comme n ka taali ka ca nin fan fɛ u ye n ci ma ko n ka na i ɲininka i ka carrière daminɛ la an y'a ye i y'a daminɛ ni Sidiki i ka son fɔlɔ bɛɛ tun ye ni Sidiki fɛ moment dɔ la rupture nana i tɛ ka ye Sidiki fɛ bilen an yɛrɛ delila k'i ka video dɔ ye Iba One bon an tun bolo o époque la k'i ni Iba One bɛna collaboration daminɛ et un temps trois mouvement Bula seginna Sidiki ma tuguni donc an bɛ fɛ ka dɔn au changement de ton, on y a accéléré. Ani fana, ma question papa. Oui, là mais je te coupe. Ani fana, il est sérieux la collaboration non. Aya Sidiki b'a voix blé, il y a son là. Il y a son dedans, notamment BC. Et c'est le son pour il fait battre. Mais on m'a dit maintenant, on m'a featuring de là, il Sidiki a projet. Ça ressemble à là au projet. Mais on m'a collaboré là sans fait parce qu'on sait que c'est la collaboration de Diamond. On est pas comment, quand on obéit. Donc il faut le jabi, après la flâne. Ok, bon mais question faut le jabi follow. Question faut le go bonjour maintenant Sidiki là. Après ça tourner ikala ni va vidéo là oui. Bah bon Baji faut être là. Le problème est que 9 l'année, l'année Sidiki a fait ma délégation. Nous avons fait. Sidiki c'est un ami, il est arrivé au Koudjougou, à un de mes fins bas de là. Il disait à fois à tu vois, un ami mou chamania ira, un chamania ira tu vois. Donc Sidiki va flâner, Wati m'a n'est pas posé mineur là, parce que Wati là Sidiki me tourner là, à tourner le job.
Donc, n'a pas tourné d'amener, il pouvait faire 1 mois, 2 mois par une ronde à Athéna. Donc, on est signé nous, on a chanté là. Tu vois, pour une barrage, il y a essayé de beatmaker ou là, il y a une dogue barrage ou moins comme il y a la jiffy. Tu vois, parce que si il fait un chamang et jiffy, il va se dire Jiggy boy. Voilà, Jiggy Boy va se dire donc, aller pour un instrument de genre, il y avait son fond, mais content. Bon, après ça, c'est lui qui a tourné une fin de tiens là, on sait la barrage. Donc, c'est lui qui fait un bois là, voilà, et vous le voir. Non, Fanga Pointe, le problème est que, elle va tourner là, bon, on venait un talent, bon, tu sais, il faut que si, allez, bon, faire là, nous, on a fait nous, on a la main bouli. Tu vois, faut moi. Donc, on est comme un lycée, on a posé du nez. On a laissé les gars, allez, sur le lycée, on a. Alors, d'abord, on a cadre Alcini, au cadre. Faut te laisser les gars, faut. Et ma musique, belle, belle, ouais. Les poids lourds, belle, belle. Bon, il va venir, c'est un grand frère, faut te laisser les gars, on te regarde, on a borogé, on a fait, on a une boîte, une forme, on a borogé, on a poké, on a fait. Faut te là. Donc, à un tour, moi, c'est fait, on a une KZT. Ouais. Il y a un contrat signé KZT. Alors, comment il y a la clip position falena. Yeah. Clip me keleke. Ouais. Clip me keleke. Il y a beau chaîne là. On a ça tout sans fait. Un tour bella, il y a partie de France, concert de partie où il y a un concert il y a un concert là à l'époque, Bataclan, à l'époque, il y avait au convoi là, est-ce que il y avait Yampo Italie. Donc, la carrière de Limoula était à son sommet, au Zénith. On est d'accord. Ah, mais à la suite, qu'est-ce qui s'est passé? Bon, concert où on me tourne là. J'avais des contrats, on a fait un contrat signé là. Parce que on est cloté, tout le monde a dit fou ni fond, n'est tout là mais quoi, tu vois. On a fait un contrat, on est signé, donc on a tout là, quasi on a signé. Mais avant quasi on a signé, après on fait, maintenant bon, moi j'avais pas signé parce que on tenait arrangé quoi, tu vois. Après on a signé à la belle flânée, elle avait arrangé côté d'offre, maintenant on a son. Bah, il y a un côté de maths, il y a un côté de maths. Bon, côté artistique comme ça, qu'est-ce que flânée a projet à suma trop. A projet à suma, bon, on a projet à Kalane. On a son à Kalamambare, le à tout le Siko. Tu vois? Donc, on a à Foucault, bon, une distribution de précis. Pour mener son distribué, on va pas jouer, on va faire. D'accord. Donc on a tout là, bon. Après, nous avons un contrat global signé. Tu vois, dans le contrat signé, nous avons un barachama qui est en boulot, un clip, un son. On est à fond. Donc, bara commence à évoluer, on a tout là, un concert où on me bon, Mali qu'on a là, un concert là, donc on a tout là, faut partir, alors nous venons là, donc on a le concert là, faut battre Bataclan avec Kejit, tu vois. Ouais. Donc, c'est ça, aux signatures coffre, à travers le France, on a là. Ouais, concert qui a aussi on m'a aussi une coffre à ma main qui s'est coudro. Ouais, bon, qu'est-ce que tu as dit là? Qu'est-ce que tu as contrat? Moi j'avais signé 5 ans. On est 5 ans ici, après 5 ans comme ça, le contrat de Bana. Bon, si je voulais signer encore, non, bon, on est arrangé tout pour ma Bana avant, et ne pas trop. Ne pas trop faire les questions là, parce qu'il y a un contrat de Bana. Donc, un barrage qui est un fin de semaine, mais un contrat de Bana est un donc, on met barrage qui est Monsieur, ouais, c'est une masse, mais reposer. Ouais, on est là, voilà, attends. Oh, mais il y a une collaboration. Et là, parce que ça n'est pas fort, vous voyez, ne voulez qu'est-ce que nous avons fait parce que vous m'avez là.
n bɛ fɛ an ka projet ni baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u nana an voir n'a sɔrɔ n bɛ se ka signer u ye contrat di yan n ye contrat kalan donc ne ko bon ça m'arrange pas d'abord parce que o y'a sɔrɔ ni n ka manager ma bɛn ko la donc après an bɛnnen ko la an hakili jagabɔ kɛ n ye n ka un contrat global signé sinon on a daminɛ ni distribution ye a ye o yɔrɔnin fɔ mais entre temps Kezit bannen i tununa ouais i tununa écran kan ouais i tununa écran kan parce que i ka clip laban yɛrɛ si je me rappelle bien baby baby voilà ouais baby o kɔfɛ i ma ye bilen yeah bon mun de kɛra libura i ye wari sɔrɔ i bɛ k'o wari de dun wa ou bien ko kɛra cogo di parce que a fɔ ko rapport filɛ nin ye kuma dɔ la bɛnja kɛra o fana ye ouais o fana ye tiɲɛ i tun bɛ Mali in na ou bien i tun tɛ Mali la kibaruya jumɛn tun bɛ yen n'i bɛ se k'o fɔ an ka abonnés ye bon n bɛ mun fɔ abonnés ye après Kezit bon n ye collaboration dɔ kɛ avec Magas n ye son dɔw labɔ k'u bila sinon j'ai des projets u bɛ studio la baara bɛ ka kɛ tu vois donc n ye pause de minɛ dɔɔnin parce que maintenant n bɛ taa école la an tun tɛ n bolo parce que je voulais terminer mon école ka tila n ka kalan na pour que n ka diplôme sɔrɔ tu vois donc n ye n ka diplôme sɔrɔ sisan n lafiyara dɔɔnin tu vois donc o de y'a to baaraw kun ka suma baaraw jɔjɔlen don en plus n bɛ taa stage ni fɛnw na quoi tu vois donc an ma den n bolo mais ne ma mun faamuya sisan e ye Kezit la an bɛ sigi dɔɔnin Kezit la parce que i ko i bɛ taa stage la stage ye baara ɲini ni tun ye contrat signé Kezit la o tun ye baara dɔ ye sara dɔ tun bɛ yen mais i y'i ban o bɛɛ la ka taa stage la Mula nin kuma in bon ne kɔnɔ non n y'o bɔ bɛɛ la mun na parce que y avait un petit souci problème mun ka ca quoi donc cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba voulait que n ka baara kɛ coûte que coûte tu vois donc olu bolo ko donc fo n ka école non bon baara don bolo sinon a daminɛ ne fa kun tɛ sɔn yɛrɛ a tɛ sɔn jamais non dɔnkilida man d'a ye a tɛ sɔn quoi mais a nana ye kɔfɛ après a ye n to yen parce que n continuera ka kow kɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛna a den ɲini so mɔgɔw bɛna fɛn a yɛrɛ y'a faamu fɛn caman b'o kɔnɔ quoi donc c'est à cause de ça a y'a bolo jigin dɔɔnin sinon ne ni n fa pa an tun tɛ bɛn non musique kɔni jamais an tun tɛ bɛn d'accord i ɲɛsin yan fɛ ɲɔgɔn ok Lelula a ka di e ye sisan e ka featuring kɛ ni artiste jumɛn yeah. Bon pour le moment featuring nege bɛ na bon Fetty Wap ni fɛn ninnu de ka di ne ye genre américain ninnu tu vois olu de ka musique bɛ ne don n ma tɔgɔ olu lamɛn Meek Mill Fetty Wap a ka ca quoi n ka artiste olu la Lil Wayne surtout Lil Wayne o ye n ka star préféré c'est vrai vrai yɛrɛ la o ye n ka star préféré je l'aime très bien donc i n'a fɔ Mali la yan nɔ bon Mali la yan nɔ featuring ka di n ye sisan bon a ka ca n bɛ fɛ ka featuring kɛ Mali rappeur bɛɛ si c'est possible même bɛɛ Bula an bɛ fɛ de i ka mɔgɔ kelen de fɔ an ye a kɛra cogo o cogo hakilina dɔ b'i la o bon sisan rappeur bɛɛ tɛ se ka dɔnkilida o ayi ni Mali rappeur bɛɛ bɛ dɔn bɛɛ ka style fana ti ja ouais mais dɔ kɔni bɛ yen tiɲɛna bi bi an bɛ yɔrɔ min na o ka style ka di bon an filɛ nin yɔrɔ min na bon n bɛ Sidiki lamɛn kosɛbɛ tu vois ale ka featuring kɛ avec il y a un petit maintenant qui est bien très bien n'u b'a wele ko Odemil tu vois donc ale ka style ye Chitoro donc n'olu bɛ se ka featuring caman kɛ quoi Odemil olu ta ye trapper ninnu e ta ye dansant ne bɛ rap genre bɛɛ kɛ i nana n'a ye sira o sira kan a kɛra donsomɔni o a kɛra fɛn o fɛn o i y'a bɛɛ yira n na i y'a bɛɛ yira n na d'accord sisan o rap yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra sisan k'an mago bɛ Bula la concert la Bula ka cachet ta joli tiɲɛ ko de wulila bon cachet filɛ nin ye a bɛ dépend concert kɛcogo la c'est comme ni festival don ni concert dɔ don n'i ta bon
cachet kɔni an bɛ cachet ta olu la mais cachet prix kɔni o tɛ se ka jama tɛ se ka bɔ kala non o de fɔ dɔ tɛ warimugu girimanba ye girimanba ye non ouais va girin mais sisan a ka di denmisɛnnin caman ye caman b'a kuma fɔ n b'a mɛn carré kɔnɔna la n bɛ fɛ ka featuring k'i fɛ sisan e ka featuring o fana condition ye jumɛn ye donc bon condition tɛ ne ka featuring na quand ne bɛ n sigi lamɛn de n'i ka musique ka di ne ye dɔrɔn ça va a ka ɲi quoi donc e tɛ featuring k'a fɔ ko voilà k'a fɔ ko n ye featuring kɛ tan mɔgɔ nin tigi man di ye nin ka di n ye o tɛ dɛ ne ka featuring ye mun ye ne ɲɛ b'a la i bɛ se dɔnkilida la ne bɛ dɔnkilida i fɛ diyagoya parce que i bɛ se mɔgɔ min bɛ se dɔnkilida la o de ka di ne ye tu vois n'i bɛ se dɔnkilida kɔni na ne bɛ dɔnkilida problème foyi t'a la e bɛ dɔn d'accord Bula ouais sisan an bɛ quiz de k'i kunna choix fila bɛ d'i ma i bɛ kelen ta quoi ça m'a faamu bon ça dépend i kɔni i bɛ kelen ta dɔrɔn a fila cɛ la question na cuisine de don c'est-à-dire question de poser kunna ouais donc i bɛ réponse kelen ta il y a pas de problème il y a deux possibilités ouais mais i bɛ choix kelen kelen ok obligatoire problème foyi t'a la d'accord Gaspille ni mon cher John Kadi. C'est soit un, c'est soit deux. et puis n'amarato jaabi tɛ kɛ yan dɛ non juste n'amarato jaabi tɛ bon Mamadou ni Memo bon a fila bɛɛ ka di ne ye Mais John ne ka di i ka tɛmɛ John kan. bon tiɲɛ yɛrɛ la avant n bɛ Mamadou ka fɛnw de lamɛn kosɛbɛ j'étais un peu fan de Gaspille parce que ale tun bɛ inspiré fɛn caman na quoi tu vois n bɛ dɔnkili ale ka dɔnkiliw misiw lamɛn kosɛbɛ tu vois ouais. donc mais Michel jumɛn de fɔ sisan A ma foyi fɔ. a ma fɔ mais Parce que ma choix gal ayi choix ye mun ye choix problème filɛ nin ye ne kɔrɔkɛ de y'a fila bɛɛ mais a fila bɛɛ problème fana ye mun ye ne n'u fila bɛɛ de ka di an bɛ dɔnkili da ne tɛ se ka dɔ ta ka dɔ to yen a fila bɛɛ ka di ne ye bon e ye politique yan tɛ politique kɛnɛ ye ayi ne tɛ politique la o ne ye explication de di a fila bɛɛ de ka di ne an ye bɛ fɛ k'a dɔn sisan i ka question posé ni jaabi sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i k'a fɔ fanu ye John ka musique lamɛnni ka ca ni dɔ ye a bɛɛ ka di n sɔnn'o ma ne yɛrɛ ne bɛ bɛɛ lamɛn o mais dɔ kɔni bɛ yen a kɛra cogo cogo la diya n tɔ ye O de y'a to an ko kabi question daminɛ la. ne b'a dɔn kɔrɔ bɛ fɛ ka ne bi ka tɛlɛ de fereke ne la o fereketɔ tɔ yan bi o tɛna fereke bi John ka musique lamɛnni bon a fila bɛɛ musique fila bɛɛ ka di ne ye parce que a daminɛ ghetto kafiri an b'olu de lamɛn kosɛbɛ parce que o fila bɛ ghetto kafiri de kɔnɔ donc olu ka musique kun ka di ne ye o fara la n'o ma fara a ye ghetto kafiri ghetto kafiri cira tɔw taara an fɛ tɔw taara an fɛ o kɛra i m'a faamu donc bon o fila bɛɛ ka musique de kun ka di ne ye parce que donc de b'a fila lamɛn fan ne tun b'a bɛɛ lamɛn donc de b'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ ouais n'i bɛ Memo ka 10 lamɛn i bɛ Gaspille fana ka 10 lamɛn bon o kun tɛ ne kun b'u fila de ka musique lamɛn ɲɔgɔn fɛ parce que o ye o ye tout le temps u kun bɛ dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ ayi sisan o fara la o bon bɛɛ taar'i ka côté fɛ bɛɛ ni musique problème ye mun ye ni i ye musique kɛ ne ka problème ye son ka diya i tulo la dɔrɔn ni son diyara ne ye ko n y'a lamɛn k'an ye don Memo filɛ nin ye a ka choc filɛ hali sini ne bɛ n dɔn yɛrɛ non choc ye carton kɛ tu vois bon ne ni Memo ka genre ka surun dɔɔnin ni Gaspille ta ye parce que Gaspille filɛ nin ye avant ne ka dɔnkili dacogo caman tun bɛ a kɛ yɛrɛ ko Gaspille ka petit nene parce que sa manière de chanter a kun ka di ne ye ne tun bɛ dɔnkili da avant comme Gaspille i m'a faamu bon n nana modèle ni fɛnw falen parce que ne ni Memo ka style bɛ ta kosɛbɛ an fila bɛɛ bɛ genre dansante ninnu de kɛ Gaspille yɛrɛ b'a kɛ mais olu t'ale ka tarapo ye kosɛbɛ i m'a faamu ale bɛ gangsta yɛrɛ de ka d'ale ye voilà lui il est trop américain tu vois Minju i bɛ to nin ka ko to yen ni cɛ bɛ fɛ an bila sira a bɛ an question fɔ n y'a jaabi an bɛ nin minɛ ten. ok Entre Wisola et Magas. bon Wisola ni Magas bon Magas c'est mon ami hein Magas c'est un terkɛ yɛrɛ c'est un ami ne ni Magas kun depuis bɛ RRJ la on était ensemble an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ ko bɛɛ an bɛ yala an bɛ fɛnw kɛ hali sisan ne ni Magas bɛ yala bon bi fɛnɛ ye n dɔgɔnin ye ale ka morceau nana bɔ o morceau nana diya n ye
Après, collaboration yɛrɛ tɛmɛna n'a ni ɲɔgɔn cɛ ne ka album kɔnɔ ne n'a ka featuring b'a la tu vois an ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ i m'a faamu donc Soldat c'est un petit frère à moi Magas aussi c'est un petit frère à moi u fila bɛɛ ne n'u fila bɛɛ ka di foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ quoi D'accord. Milmoni Master Sumino. Milmoni Master Sumi bon Milmoni Master Sumi filɛ olu fana ka dɔnkiliw m'u lamɛn j'ai écouté les morceaux bon mais Milmoni lamɛn kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni Master Sumi c'est vrai me Milmoni lamɛn kosɛbɛ ni Master Sumi D'accord. Oh mais il n'a fallu il a plat ou la saison. Fawe de kadi e wa ouais tigɛ na ne kadi. Ah bon a fila bɛɛ ka ni hali bi n ye Fawe de dun san bi o de tobira n y'o de dun bon tigɛdɛgɛna de ye n ka plat n b'o dun mais n ka plat préféré yɛrɛ kɔni o mun ye salati de ka di n ye kosɛbɛ salati loko ni firiti ninnu tu vois non o ka di n ye dɛ bin dɔrɔn hali san o bɛna salati de kan donc bin e ye bin dunna de n ye kuma dɔ mɛn ko Bamakɔ ko ni ko bin ka d'u ye dɛ n'i ko ka tobili kɛ o ta bin tobi kana sigi o ko bɛ cogo di o problème ye mun ye caman t'i dege ko la so o de b'u sɛgɛn a kulo b'o la dɛ bula bɛ k'a fɔ sisan caman t'i dege ko la Ayiwa a bɛ ka réponse fara dɛ. K'a kana baga bɔ musomaninw ma. ayi mais n tɛ ka baga o ma mais ko ne ko ka tobili kɛ o ta bin voilà tobi ka sigi u bɛ mun na dɔrɔn salati dilan ka d'i ma kɔgɔ k'a la a banna i b'o dun ten caman bɛ se o de la D'accord. Ne dun la. E yɛrɛ ka kumakan laban ye mun ye an ka Mali show abonné fɛ i bɛ fɛ ka mun de fɔ. parce que ko in bon ne bɛ ka se a waladali na ma ouais walada ira ko ka ca ouais ko ka ca trop donc daminɛ kuma bɛ fɛn fɛn la bama b'o la ouais c'est vrai an ye i tigi tɔrɔgɔtɔrɔ mais donc a ka d'an ye misi y'a fɔ cogoya min na i ka fɛn dɔ fɔ an ye par rapport à la musique malienne par rapport à tes attentes i ka attentes ye jumɛn musique malienne na musique malienne problème a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di bon ani minnu bɛ aw fana kɔ parce que aw ye 3G aw y'aw yɛrɛ kɛ 3G ka ban an b'o minɛ yen fana ten ouais 3G awɔ hali n'an tɛ tournage sa an kɔni an n'o minɛ ten parce que an y'o créé wa aw y'o créé wa sɔn ma a taara fiɲɛ fɛ fana maintenant o fana bɛɛ kɔfɛ minnu b'aw kɔfɛ n t'a dɔn n'o bɛ kɛ combien G ye sisan a bon olu tɛna kɛ 4G ou bien n t'a si dɔn n'aw ko kɛ 4G ka ban an k'a minɛ ten donc 4G mɔgɔw bula filɛ nin ye a bɛ dɔ fɔ a ye par rapport à vos ambitions. ok bon ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn musique filɛ nin ye tile kelen ko tɛ donc baara de bɛ kɛ parce que n'i y'a ye caman bɛ yen u bɛ anw fɛ bi an ka kow ka d'u ye an ye bulo de kɛ trop an ye baara yɛrɛ de kɛ ne yɛrɛ filɛ ne tun bɛ école so mais ne yɛrɛ bagi jɛ musique kama siɲɛ joli siɲɛ 2 siɲɛ 3 tu vois donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni mun bɛ fɛ ka dɔnkili ni musique ni fɛnw kɛ u ka essayer ka kalan kɛ fɔlɔ parce que kalan in de bɛ laban o tu vois bɛɛ ka essayer ka kalan kɛ fɔlɔ n'i kalanna musique ni kalan tɛ ɲɔgɔn cɛ o ne ye posi ta sisan ka taa université la ka taa n ka kalan kɛ ka n ka diplôme minɛ donc maintenant bɛɛ ka musique kɛ tugun donc c'est ça ne bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye u ka essayer ka bulo kɛ ka kalan kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka musique kɛ o kalan fɛ quoi parce que n'i yɛrɛ bɛ kalan kɛ i bɛ fɛn caman dɔn musique kɔnɔ a bɛ nɔgɔya i bolo quoi ça sera facile tu vois donc an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ 3G dɔrɔn tɛ Mali rappeur bɛɛ ni mun kɔni bɛ fɛ ka fanga d'an ka Mali rap in ma a ka avancer ɲɛfɛ donc an bɛ foli bila bɛɛ ye bɛɛ ka essayer kɔni ka baara de kɛ parce que baara de bɛ laban tu vois o de bɛ nɔ bɔ o de bɛ ko lataa ɲɛfɛ i m'a faamu Bula tiɲɛna n cɛ ni baraji nin ko in a ma nɔgɔya non parce que tiɲɛna an ye i bombardé dɔ b'i kɛrɛ la dɔ bɛ yan dɔ bɛ k'a di côté droite fɛ dɔ bɛ k'a di côté gauche fɛ an bɛ k'a kɛ dɔrɔn o bɛɛ o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o tɛ k'e sɛgɛn non sɛgɛn tɛ o de don parce que ani ka fani minnu bɛ yen voilà bon nin diyara ne trop u ka caman nin diyara ne trop parce que au moins mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka na kuma i fɛ k'i ka actualité ɲini k'i ka fɛnw dɔn donc ça c'est très bien o ka ɲi trop en plus o yɛrɛ bɛ mɔgɔ la lancer
mɔgɔkɔrɔ minnu tɛ i dɔn dɔw caman b'i dɔn émission an hakili to malien de l'extérieur la. Ouais, c'est ça. Voilà. Occasion, hein? Ouais. C'est vrai. Voilà, donc, cher public, cher abonné Mali Show, parce que un Mali Show abonné à Grand Manifeste. Ouais. Cher abonné Mali Show, il y a Mali Show Cap abonné. Numéro flana. Vous me diara pour qu'il a l'avant fait. Allah ka linkira l'avant, limbula. Ah, Allah ka lero bula. Ouais. Libre en bas le fait. Ah, amé donc akirati. Ana la ni. Ala ko sabati. Amen. Ala ka nyabo. Ala ka chama boala. Ah, donc ça en là chez moi. Donc on a le fin